aw ye maa miliyɔn caman ye k'aw sigi ka Maliba TV1 ale ka kunnafoni sentilima o waati kɔnɔ nin ye a waati selen aw kɔrɔ. Ka sanga ni numérique ale jɛɲɔgɔnya sira kɔni o na sira baaraw kɔni o siratigɛ ye maraba jɛkulu ɲɛma général de division Abdoulaye Maïga ale kɔni ye Orange Mali ka directeur général kura o kɔni bisimila a kɔni jabala la ka bɛn ni maraba jɛkulu ɲɛma général de division Abdoulaye Maïga ale ka kununko araba février kalo tile 18 san 2026 o bɔɲɛli baaraw la ɲɛnamali ye a ye Orange Mali ka directeur général kura n'o bɛ Leyti Ndiaye o kɔni kofɔ a y'o n'a ka jamakulu bisimila o min na a ka dangan ka taa se a ka laseliko maa ɲɛma o kɔni ma olu tun bɛ a fɛ taama in na. Orange Mali directeur général kura Leyti Ndiaye ka fɔ la ko ale ka bɔɲɛli kunkurun kɔni laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye ka na tasirabaw kɔni olu kunnafoniw ta a sun kɔrɔ ka bɔ jamana faama olu yɔrɔ la yaasa cogo min na Orange Mali ale ka se ka a jɔyɔrɔ fa jamana numérique ko o jidili kɔni o nasira siratigɛw fɛ. Wa a y'a fɔ k'a da kan ko ale kɔni bɛna a cɛsiri kosɛbɛ yaasa cogo min na a ka laɲini o ka se ka sabati n'o ye ka Orange Mali ka cakɛda in o kɔni kɛ sinsin k'o kɛ jamana ka baaraɲɔgɔnya jɔnjɔn fɔlɔ o nasira kɔni o siratigɛ ye. Marabajɛkulu ɲɛma kɔni ka jaabi kɔni o kɛra min ale ye Leyti Ndiaye kɔni o fo baara min kalifala a la ko a kunna wolo na a sankɔrɔta o ka di a ma ni ka laban ka Orange Mali fo a ka jigiya kɔni olu minɛ tali la dɛmɛ ko nasira fɛ yiriwaliko kɔni o siratigɛ fɛ ka tɛmɛ a ka fondation o fɛ n'o y'a ka baɲumankɛ tɔn o baaraw ye ka tila ka ɲini u fɛ u k'u cɛsiri hali bi yaasa u ka client abonné olu bɛ se ka nimisiwasa sɔrɔ u ka baaraw o kɔnɔna la. Hakilinaw ni maraw ni kɛwale kura minnu ni o kɔni bolodan bɛ Mali jamana faamaw fɛ ni sangada kofɔli waati laban o kɔnɔna na Union européenne kɔni yɛrɛ k'a fɔ ko ale n'u u bɛ jɛ o hakilina na k'u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kungilenna kɔni o siratigɛ fɛ wa k'u b'u hakilina tila u ni ɲɔgɔn cɛ. Ni kumakan in sɔrɔla ka sɛbɛnciya Union européenne n'o ye nazarala jamana ka keleyatonba olu ka cɛbɔ kɛrɛnkɛrɛnlen ka ɲɛsin farafinna ale cɛncɛnfuga kɔni o jamanaw kɔni ma n'o ye Sahel kɔni o nasira ye min na ani Mali ka kɔkanko ni diɲɛ jɛgabara minisiri Abdoulaye Diop o kɔni ye ɲɔgɔn ye o kɔni kɛ min na o kumana jɛɲɔgɔnya kɔni o nasiraw kɔni o baarakɛ cogoya kɔni o kan min na lakanako nasira ni fariɲɔgɔnwale ko olu kibaruyaw kɔni olu bɛ a la ka taa se kɛrɛnkɛrɛnla maaya ni yiriwa ani sɔrɔko nasiraw olu ka jidili fariɲɔgɔnwale kɔni kɛlɛko nasira fɛ Union européenne yɛrɛ k'a fɔ ko olu bɛna u ka hakilinaw n'u ka fɛtaw kɔni fara Mali jamana faama olu kɔni ta kan wa k'u bɛ kɔkɔrɔmadon kɔni kɛ kalan ni kɛnɛya ko ale ni bɔnɔgɔlani ni sɔrɔ ni maaya o jidili nasira o siratigɛ caman fɛ. Kɔkan kibara kɔni o siratigɛ fɛ min bɛ tali kɛ Somaliland na ale lakodɔnni ka kɛ a damata jamana Israel jamana o kɔni fɛ min ye Turki jamana ɲɛma Recep Tayyip Erdogan ale kɔni ye ngara da o ko la ko ale kɔni tɛ jɛn'o bi a tɛ jɛn o ye sini wa ko o hakilina in o kɔni kunkilenna in kɔni ko tɛ faso jama kɔni o ka hakilina ye wa ko a tɛ bɛn bi wa a tɛ bɛn sini wa ko kɛta fana o kɔni tɛ cogoya si dengelen na wa kulu kɔni ka haminako ni jɔrɔnako o ye Somali ale jamana ka kelenya n'a ka dugukolo fan bɛɛ o kalali ɲɔgɔn na k'olu ka haminako ka jɔrɔnako o ye wa min ye basigibala min ni o bɛ farafinna ale kɔni tilebi kɔrɔnfɛn jamana kɔni o kɔnɔna na min Turki jamana kɔni y'a jira k'a fɔ ko o basigibala kɔni nasira kɔni ye ale kɔni haminakoba o ye wa tilala ka jalaki bolongɔni kɔni o ɲɛsin Israel jamana kɔni ale marabaw kɔni olu ma ko olu kɔni bɛ ka laɲini yaasa ka fitinɛ o wuli Somali jamana ale kɔni bɛ dafɛ marabolo min kɔnɔna na o kɔni olu ni ɲɔgɔn cɛ yaasa cogo min na fɔɲɔgɔnko kɔni o ka se ka sinsin wa ko a bɛ a ɲini Somali bɛ dafɛ marabolo min kɔnɔna na jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔni u ka fara ɲɔgɔn kan yaasa k'u ka fɛɛrɛ jɔnjɔn kɔni o latigɛ ta u yɛrɛ ye u ka kɛrɛnkɛrɛnla kungo kɔni o ɲɛnabɔli siratigɛ la ka sɔrɔ dawɛrɛ kɔni o ma don a la ka bɔ diɲɛ fan wɛrɛ o kɔni fɛ hakilila jiginna min ye jɛɲɔgɔnya kɔrɔ o bɛ Somali ale ni Turki jamana ɲɔgɔn cɛ sabula Turki jamana ka cakɛda 200 ni kɔ a ka ca n'o ye o kɔni bɛ Somali jamana kan min senfɛ Turki jamana ka nafolobatigiw olu b'u ka sɔrɔ kɔni o baaraw kɔni o jidi yen nɔ min kɛn bɛ sababu ye ka Somali jamanaden 20 ɲɔgɔnna bɔɲɔn ko olu ta baara la wa Somali jamana ɲɛma n'o bɛ tali kɛ Hassan Sheikh Mohamud ale la ko ale kɔni bɛ Turki jamana ɲɛma Recep Tayyip Erdogan ka ni hakilina o kɔkɔrɔma don. N'an bɔra an bɛ taa Côte d'Ivoire jamana o kɔni kana na u ka cyber activiste ba min bɛ n'a fɔ ma ko Jean Christian Kona ni ale yɛrɛ kɔni welela
tɛnɛ tɛmɛnen février kalo tile 16 san 2026 u ka kɛrɛnkɛla min bɛ tali kɛ u ka pôle pénitentiaire o Dabijan kɔni o fɛ n'o bɛ tali kɛ PPA o kɔni na ale kɔni labana ka ɲangi kasoladon na kunun ko araba n'o bɛnna février kalo tile 18 ma san 2026 min bɛ tali kɛ Jean Christian Kona jalaki caman kɔni o bin bɛ a kan o jalaki dɔw bɛ tali kɛ min na o ye ka dankari kɛ kolosumali o la ani ka fitinɛ wuli maaw ni ɲɔgɔn cɛ ani fagali bagabagalikanw nasiraw ani ka jɛgulutɔnw olu su ka kɛ dansago waleyaw kɔni olu kan ani danbetiɲɛko ni kɛwale juguya wɛrɛ kow ani mankutu tiɲɛ ni burujaliw kɔni olu bɛɛ ɲangili tan bɛ ka bin a kan nin sangada kɔfɔlen in na. Maliba TV jabarani filɛbaw ni de kɛra garisɛgɛ ka bi kunnafoni sintelima olu kan a k'an bɛn o la diɲɛ waati wɛrɛ.